Mardi, groupe E la, Awɔ. 16h, Dynamo Zagreb ale ni Chelsea, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. 19h, Red Bull Salzbourg ale ni Milan AC, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O mardi kelen na, groupe F, Groupe F. 19h, Celtic de Glasgow ale ni Real Madrid. Awɔ. Ɛ bɔɛ. Les gens de Real Madrid e, les gens sɛgɛrɛ bɛ yira dɛ. Han. Real bɛ ka sɛgɛn yira. Real bɛna bɛɛ cɛ. U b'u ka match kɛ gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ. Ɔ, an b'o gɛlɛya nin kɔnɔ, an bɛ kɛ champion, o gɛlɛya kɔnɔ ka Ligue des champions ta k'a bɛɛ ta ɲinan, an tɛ foyi to yen. D'accord, 19h, Celtic de Glasgow, les gens de Real Madrid. Et 19h, RB Leipzig, Shakhtar de Donetsk. Mardi 2, groupe G, 16h15, Dortmund FC Copenhague. 19h, FC Séville, Manchester City. Ayiwa. Groupe H, Groupe H. mardi 19h, Paris Saint-Germain, Juventus. 19h, Benfica, Maccabi Haïfa. Ayiwa. Mun ye match tɔw bɛ taa mercredi don. Mercredi. Mercredi don, groupe A la, 16h, 16h45, Ajax, Glasgow Rangers. 19h, Naples, Liverpool. Groupe B, Groupe B. Mercredi 19h, Atlético Madrid, FC Porto. FC Bruges, Bayern Leverkusen. Tiɲɛ. Groupe C, Groupe C. mercredi 19h, FC Barcelone, Plzen. Inter, Bayern Munich. Groupe D, Groupe D. 16h45, Eintracht Francfort, Sporting de Lisbonne. 19h, Tottenham, Marseille. Ayiwa. Nin match bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ, Tottenham, Marseille. U fila bɛ renforcer yen na. Tottenham, Marseille. An bɛ fɔ kumaw la bura. Ɛ, Tottenham kun tɛ. D'accord, donc ne kun ye Ligue des Champions ale kunnafoni. Mun ye Europa League tan jeudi don. Le 8 septembre, jeudi. Kosɛbɛ kɛ. Donc 16h45, groupe A la, FC Zurich, Arsenal. PSV Eindhoven, Bodo Glimt. Groupe B, 16h45, AEK Larnaca, Rennes. France tɔn bɛ n'o ye Rennes. Olu ni AEK Larnaca bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Fenerbahçe ale ni Dynamo Kiev. Tabarikala. Groupe C, 16h45, Ludogorets Razgrad ale bɛ Jose Mourinho bisimila n'o Roma ye. 16h45 kelen na, HJK Helsinki ale ni Betis Séville, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Tabarikala. Groupe D, 16h45, Malmo FF ale bɛ Sporting de Braga o bisimila. 16h45, Union de Berlin ale ni Saint-Gilloise. Groupe E, Groupe E. 19h, Manchester City, Real Sociedad. Manchester United. United. Manchester United, Real Sociedad. O 19h kelen na, Omonia Nicosie, Sheriff Tiraspol. Groupe F, Groupe F. 19h, Lazio, Feyenoord. Sturm Graz, Midtjylland. Groupe G, Groupe G. 19h, Fribourg, Karabakh. 19h kelen na, Nantes, Olympiakos. Groupe H, Groupe H. 19h, Étoile Rouge de Belgrade, Monaco. Ferencvaros, Trabzonspor. Donc ni bɔra match la, an bɛ kunnafoni di a lamɛnjɛkulu O ma. bɛ kɛ. Donc an bɛ don sport de masse kunnafoni na, yan'an ka don nouvelle entrée na. An donna sport de masse sa, n bɛna fɔ sa mun ye coupe Maraka.